Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe masa ramani foka abarkada halim min sonani ka biduyan irana. Ka foli ani walin mando ko lase aw kelenna bela jelema. Jabarani so suganti lila aw kelenna bela jelen fe. Mali kono ani Mali koka no de telenyata yi. Abika jam kan flen wati na jam kan mini amba fama faso jokene. Doko ka wulika jo ni cesuru blasenka an ka jamana bay ni Mali am se ka kuma masalaw ka to na masala mun no o be jamana kono do re nafa an ka wulika jo ananga cesiri o bembe o ma juin kalo tile muga ani woro o ye don kengrene je bunakuka min be nyeshi nyana minima fema ni amba foma nazarakana journée mondiale de la lutte contre la drogue. Drogu kembe fen bi min kembe ka demasaw jamana marabaw kodonaw miribaw ka bela jelen kamana gwambi bari shifinakaw olu koni nyara kimbe bi ka ke nyana mini mafenka mi ni abeke kamana gwan kodona ni miriba bebulu bari jamana sininye sigi aka demse munu nolu nyara kira ka ke nyana mini mafenka kamana gwankodo kono gwankodo hukumu konana bi faso jokene jemkan keneka anye mawe na minni ma dogolente telenyata flebo bulu lieutenant colonel Assistant Traoré ale maye min keleno ka jekulu blasenka ka nyeshi shifina kaw ka seku kunta ka bo drogu yereka walma nyana mini mafenka ni objekulu ba namba foma ko association de lutte contre la toxicomanie féminine et juvénile au Mali. Bakurubalena encore mako atofiji Assistant Traoré anale bena baruke ale kaseki dado nyana minima fenre mundo do de demsen be nyaraki ka ke nyana minima fenka sababu jumemna ni demsen donala mumse ka to abibwala fere jumen kan ka boloda mimba to anga jamana kundalembe demsen be ka ke nyana minima fenta bai an kumbise ka boka tugomna nunu bela jile na ke nyiningali mimbe na ke amba ani ambalma muso ni oye Traoré la kaw furu muso Assistant Traoré lieutenant colonel do police la kaw yoro ana le bena baru sike ke minka ka befo ka be wala mando yoni angata nyefe ka kuma di Assistant Traoré man watina aka fulike ka nyeshi telenyata flebo ma al nyasoro atun kembe famaye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sumo bedi dembe aka kene ato fijire tondi no ye jekule min nyeshile do shifina kaw ka nyana minima fenre taliko ka balandala a jekulu mawbe tugudi wa kana kusabe bashi fuitula alhamdulillah ayo ni mako ke ka fulike ni wati na telenyata flebo ni allame baw ebse ka musoro ka fo yani anga temeni ni ngali be ubedo kramanto yala ube assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akara fama etele langa makenyine me baraka amba fle baga befu tabarakallah usilen tu sigiro la anga folu be bela jere tabarakallah laka jamana intanye laka jamana basi amin ya rabbi ame kenem ka ku jamana jokene kene barka madu temu tara fana jamana te jo ko kutu sena pour ya ku janere mo bela jelen fu toba min ya rabbi alaka do mine Assistant Traoré ambi fo ka iwalen mando ere ka chesrini ka wuli ka jola bari dimba beni jamana marabani hakilna aklitiku be beni do akabi ka fo minye tieni fenye minye moko sa fembaye no e drogue e ki ka chesri beuma ni togolata ambe o folike kata yoro foli flana ni foli walma bonyama segi flana nye minye oye sanga ani wati nani wele akera arajunyata akera tilenyata ikana anika barusiki ke ka jamana kono de kuna foni ibe chiwo chila ibo chi bela jelembla kana nga wele jabi ambe o foli no bonyama segi ke kata yoro ka foko Traoré ayo ni ngali folfolo mini amboke odi ka fo ni ko drogu nazarakando o ango nyanam ni mafe mundo de anye fanya nga seka do drogu yere mu fen. Okay, nyamele ni ngal jaranye iku na yin wele mina jabi ne ba ko blala
télé ɲɛta n b'a kɔ bila la radio ɲɛta n b'a kɔ bila la tabarikala parce que a bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye mun bɛ mɔgɔ nafa fɛn fɛn bɛ adamaden nafa ne b'o don o ko de la i ka ɲininkali ko dɔrɔgu ye jumɛn n'a bamanankan ɲɛnaminimafɛn ye jumɛn ne b'a fɔ an filɛbaga ye bi u k'a dɔn ko dɔrɔgu ye fɛn ye n'u b'a fɔ fɛn ma ko diɲɛ jahanamaso dɔrɔgu ye diɲɛ jahanamaso de diɲɛ jahanamaso ka don jahanama na ka sɔrɔ i ma sa o de ye dɔrɔgu ye parce que ni donna ne tɛ tugu n'o fɔ ko mɔgɔ sabali bɛ don jahanama na wa arijinɛ o jahanama o a bɛɛ ye an bɛ se ka fɔ ɲɛnamaya kɔfɛ n'i sara jahanama bɛ yen arijinɛ bɛ yen nka ɲɛnamaya yɛrɛ la ka jahanama latigɛ i yɛrɛ ye a fɛn min b'u bila sira kan o ye dɔrɔgu ye Allahu akibaru ka don jahanama na sani ka sa parce que n y'o de fɔ dɔrɔgu ye diɲɛ kojugu bɛɛ ba de ye diɲɛ kojugu i bɛ diɲɛ kojugu fɛn fɛn suɲɛni nkalontigɛ mɔgɔ faga yɛrɛlabila a bɛɛ ba ye dɔrɔgu de ye Allahu akibaru dɔrɔgu b'i bila nin bɛɛ la donc dɔrɔgu ye fɛn o fɛn n'i b'a ta n'a b'i danbe b'i la n'a b'i ka dawula b'i la n'a b'i ka bonya min b'i ka b'o b'i la il faut ma dɔrɔgu a b'i ka hakilila bɔ a cogo la a b'i kɛcogo bɔ a cogo la i ni mɔgɔ ti bɛn i ni yɛrɛ ti bɛn i ni somɔgɔ ti bɛn a bɛ fɔ o de ma ko dɔrɔgu donc dɔrɔgu ye fɛn n'o ye ni ne y'a faamuya o kɔni y'i ka maaya de tiɲɛni ye a b'i ka maaya de tiɲɛ parce que dɔrɔgu b'i ka maaya tiɲɛ a b'i ka kɛnɛya tiɲɛ a b'i ka maaya tiɲɛ a b'i ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na a b'i n'olu cɛ tiɲɛ a b'i ka diɲɛ tiɲɛ a b'i ka lahara tiɲɛ donc dɔrɔgu man ɲi Allahu akibaru fo de ma ko dɔrɔgu Asitan Traoré dɔrɔgu a suguyaw ka ca wa bari k'a samata bɛ yen a pikiri bɛ yen a minta bɛ yen a bɛ cogo jumɛn na dɔrɔgu nin bɛɛ b'anw ka jamana kɔnɔ wa dɔrɔgu sugu ka ca dɛ a suguya ka ca n'i ye dɔrɔgu sigi dɔrɔgu sugu min bɛ yen a bɛ sugu 100,000 bɔ 100,000 mais n'i y'a sigi bakuruba la dɔrɔgu sugu ye 3 de ye n'i y'a sigi suguya ba 3 ni dɔrɔgu min b'i kɛ maaya ban ka don diɲɛ jahanama kɔnɔ n'i y'a sigi a bɛ sigi 3 de kelen bɛ yen u b'a fɔ o ma ko stimulant o ye jumɛn ye n'i y'o ta o bɛ dɔ fara ala ye hakili mun d'i ma o bɛ dɔ fara o kan o bɛ n'a fɔ n'i y'a ta c'est comme n'i ye dɔ fara joli ka bonya kan donc ala bɛ hakili mun d'i ma o bɛ dɔ de fara o kan donc o bɛ dɔ fara o de y'a to u b'a fɔ ko ni dɔrɔgu tala ye dɔrɔgu la k'i b'a fɔ ko fa b'a la k'a bɛ pan ja kunna o y'o de ye a fɔ olu ma ko stimulant ala ye hakili di e ma ka dan yɔrɔ degré min na ale bɛ dɔ fara o kan mais kɔlɔlɔba min b'o la ala y'a di e ma ka dan yɔrɔ mun na a bɛ dɔ fara o kan tiɲɛ don mais o ye waati kunkuruni de a b'o waati kunkuruni dɔrɔn de waati kunkuruni fitini a mɛnnenba ye miniti heure 3 o y'a mɛnnenba ye a bɛ dɔ fara o kan nka ni effet in banna dɔrɔn ala y'a d'i ma cogo min na a bɛ segin o la mais a to kɔrɔlen sɔrɔ bilen o de y'ale gɛlɛya ye ɲamini a bɛ fɔ olu ma ko stimulant n'o tɛmɛna ka bɔ yen bakuruba filanan a bɛ fɔ o ma ko dépresseur o ye stimulant in u b'a fɔ cogo di contraire ye sani ka dɔ fara i ka hakili kan u bɛ dɔ de bɔ a la u bɛ hakili faga de minnu b'o ta ko ka ɲinɛ problème kɔ ko ka ɲinɛ an ka souci kɔ ko problème b'u la gɛlɛya bɛɛ bɛ n kan n bɛ dɔrɔgu ta ka ɲinɛ a kan n tɛ ka se ka sunɔgɔ n bɛ dɔrɔgu ta pour que n bɛ se ka sunɔgɔ cogoya min na donc n'i b'o olu ta dɔrɔn olu bɛ dɔ bɔ hakili ka baara de la ni hakili kan ka baara kɛ degré min na a bɛ dɔ b'o la donc o de bɛ na ni fa sumalen ye mɔgɔ la a bɛ kɛ sababu yɛrɛ hakili yɛrɛ bɛ bɔ yen pewu parce que a bɛ hakili sa de i tɛ kɛ maa ye quoi i bɛ kɛ maa laafulen de ye mɔgɔ jigi b'i kan ko minɛ ko minɛ i tɛ se k'o kɛ parce que dépresseur b'i kɔnɔ comme on dit dépresseur k'i tiɲɛ k'i laafu a
ale b'o de k'i la n'o tɛmɛna ka bɔ yen bakuruba sabanan an b'a fɔ o ma ko perturbateur o yɛrɛ de bamanankan na u b'a fɔ a ma ko ɲɛnaminamafɛn o b'i ɲɛnamini de k'i fili i bɛ ala kale tableau min filɛ ni ɲɛkɔrɔ n'o ye ɲugu ye ni dépresseur fɛngɛ bɛ ne kɔnɔ perturbateur bɛ ne kɔnɔ ne bɛ bɛɛ kɛlɛ ko nin ye bilenman de ye bilenman k'a sɔrɔ aw bɛɛ ɲɛ b'a la ko finko don dɛ ne de b'a fɔ bilenman don o de y'a to u ni maaw tɛ ɲɔgɔn ye u b'i fa neni k'i ba neni ko nin ye bilenman de ye an bɛɛ ɲɛ bɛ dugu la ne ɲɛ bɛ bila i bɛ mun fɔ a ye taa ko fatɔ don o ye tiɲɛ voilà o y'a fa yɔrɔ ye donc o de bɛ jama bɛnna kan ko nin ye fɛn jɛman ye fɛn jɛman ye e ko ayi ko finman don alors que jama dun ɲɛ b'a la jɛman don mais e ko finman don i bɛ bila mɔgɔ jumɛn fɛ f'a bɛ ala kala kan f'a bɛ ala kale a dɔw b'i fa n'i ba neni k'e t'a dɔn ka tɛmɛ ne kan nin ye finman de ye ka sɔrɔ jɛman don o de y'a to mɔgɔ b'i mabɔ i la yɛrɛ k'i bila a dɔw bɛ pan o jakun na parce que ale bɛ kɛ i b'a fɔ dingɛ de bɛ ɲɛ i b'a ye n'a dɔw bɛ u b'u sen cun a bɛ kɛ i n'a fɔ dingɛ de bɛ ɲɛ fɛn dɔ bɛ k'u ɲɛ kɔrɔ i b'a fɔ dingɛ a bɛ k'u kɔnɔ k'u bɛna bɛ dingɛ kɔnɔ u bɛ pan ten donc dɔrɔgu ye nin bakuruba saba de ye mun bɛ dɔ fara hakili baara kan mun bɛ dɔ bɔ hakili baara la ani mun bɛ i ka yeta n'i ka dɔnta n'i ka faamuya ni lafu k'a malasa k'a tiɲɛ o de ye dɔrɔgu ye. Assistant Traoré lieutenant colonel polisilakaw yɔrɔ e kɛn bɛ ka nin wuli ka jɔ bila sen kan ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma anw ka jamana bibi in na sifinnakaw ɲarakilen bɛ ka kɛ nin kan an bɛ se k'a fɔ a ka jan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ɲɛnaminimafɛn an bɛ a tɔgɔw mɛn ka caya an ka jamana kɔnɔ karaki bɛ yen yɔfu bɛ yen ka taa se a pikirilamaw ma a mintaw juin b'o la bamananw ko ten an kan tɛ diɲɛ ta ma anw ka an ka jamana ta ma ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna donni na an ka jamana kɔnɔ bi an ka sifinnakaw u ka ɲarakifɛn ka kɛ ɲɛnaminimafɛn kan jumɛn de tata ka b'u bolo dɛ walima u bɛ ɲaraka ka jumɛn de kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɲamere i ye ɲininka surtout an ka association yɛrɛ tɔgɔ ye juvénile ka kɛlɛ kɛ sifinnakaw ka nin ɲɛnaminimafɛn tali la an y'a dɔn a la gansan tɛ o parce que n'i ye a da 100 o 100 i b'a ye 75 sifinnakaw minnu si ma san 18 sɔrɔ olu bɛɛ bɛ dɔrɔgu ta 75 sifinnakaw minnu si ma san 18 kɔnɔ a bɛɛ bɛ dɔrɔgu ta n ye dɔrɔgu mun f'i ye tan a bɛɛ bɛ nin dɔ ta mais mun tali waralen don kosɛbɛ o ye perturbateur ye n'a a bɛ f'o ma ko juin u b'o ta kosɛbɛ juin min ta n'a bɛ f'o ma ko cannabis ko cannabis donc juin min ta ka ca jamana kɔnɔ o ka ca juin bɛ min kosɛbɛ n'o bɔra yen dɔ fana bɛ min n'o ye dulɔ ye dulɔji ale bɛ dɔrɔgu fɛ o mɔgɔ ko dulɔ a bɛ dɔrɔgu fɛ n ye dɔrɔgu 3 min fɔ sisan ale bɛ dépresseur fɛ dulɔ wa i m'a ye ni bɔn dulɔ bɛ min a bɛ dɔ b'a min k'u dusu suma mais ni dɔw y'o min fana a b'u fari bɔ ɲɔgɔn na c'est pour ça dɔw ko a bɛ stimuler dɔw a bɛ dépresser mais o bɛ dépend adamaden mun yɛrɛ b'a min o yɛrɛ ka organisme kɛcogo la donc ale fana bɛ min kosɛbɛ ni o bɔra yen u bɛ cocaïne bolofara dɔ min n'a bɛ f'o ma ko karaki o fana bɛ min dɛ karaki in bɛ min komi n y'a f'i ye cogo min na a tɔgɔ bɛ cogo min na ko karaki a bɛ kɛ karaki o bɛ kɛ mɔgɔ donc n'a y'i kɛ karaki ye ka tila k'i karaki o kɔni i bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma diɲɛ ko bɛɛ n y'o de fɔ kojugu bɛ ba ye dɔrɔgu ye i bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma donc karaki fana bɛ min kosɛbɛ an ka denmisɛnninakaw fɛ olu généralement denmisɛnnin minnu bɛ baara kologɛlɛn ninnu kɛ walasa k'u jafarinya ou bien ka don kojugu la olu de b'o min n'o tɛmɛna ka bɔ yen o bɛ dɔ fana min tuguni o bɛ dépresseur fɛ n'o ye o tramadol i da sera yiri ma sisan tramadol fana bɛ ta kojugu furakisɛ dɔ bɔlen don sisan denmisɛnw bɛ ka ɲaraki ka ko tramadol ale ye furakisɛ de ye sɔsɔli bɛ k'ale fana dɔw b'a n'i y'a ta a b'i fari foni dɔw b'a n'i y'a ta a b'i fari faga
parce que souvent il faut que mɔgɔ ka faamuyali kɛ drogue dɔ bɛ yen c'est vrai i b'a sɔrɔ stimulant don a b'i fari foni mais dɔw bɛ yen n'u y'a ta a b'u fari faga o bɛ dépend a tigi yɛrɛ ka joli kɛcogo la parce que n'i ye joli lajɛ kɛlɛkɛden 2 de bɛ joli kɔnɔ a fɔ kelen ma ko globule blanc dɔgɔtɔrɔw tulo bɛ na a fɔ kelen ma ko globule rouge wa n'a fɔ o ye farikolo kɛlɛkɛdenw de ye ni kojugu ko k'a b'i sɔrɔ n'u ye bana ye olu de bɛ kɛlɛ kɛ pour que bana kana don ni bana ko k'a b'i sɔrɔ n'olu dɛsɛra de bana b'i sɔrɔ sinon ala yɛrɛ y'o bila bɛɛ farikolo la donc ni minfɛn jugu ninnu b'o olu de faga ka fanga b'olu la pepepepepewu donc tu as vu donc ce qui fait que n'i y'a jateminɛ an ka sifinnakaw fɛ yen bi ni sigiɲɔgɔnma 75% a bɛɛ bɛ nin fɛn in dɔn min n ye fɛn fɛn cité sisan a b'a bɛɛ min mais ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ mɔgɔ kelen bɛ sɔrɔ min bɛ nin bɛɛ ta wa bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ wa furakisɛ ta ka gulɔ min ka joint min ka mɔgɔ kelen bɛ se ka sɔrɔ sifinnakaw la min bɛ nin jɔnjɔni ta nin bɛɛ la wa o baden de bɛ yen an b'a fɔ o ma ko consommation mix a tigi bɛ a bɛ cannabis sama a bɛ gulɔ min a bɛ furakisɛ min pure yɛrɛ bɛ yen drogue dɔ bɛ yen ko injectable u b'a joli sira la a b'o kɛ mɔgɔ kelen pewu b'a bɛɛ kɛ pikiri mais ɲamɛ jaw bɛ yen n'u ye a b'i lafu de a b'i halaki de dépresseur yɛrɛ tɔgɔ k'i ban quoi k'i déprimer parce que n'i ye drogue yɛrɛ ta siɲɛ don u b'a fɔ ko k'u galabu kɛnɛya mais n'i ye drogue ta ka se degré dɔ ma i bɛ kɛ banabagatɔ de ye i bɛ kɛ ko diabète tɔ i bɛ ko bon tɔ i bɛ ko tension tɔ donc ni ne y'a faamuya drogue yɛrɛ de bɛ bana wele drogue yɛrɛ de bɛ bana wele a ye na u m'o de faamu o de y'a to ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya k'a yira k'a fɔ drogue kɔlɔlɔ filɛ mɔgɔw ni fiw mago b'o de la parce que n'i ye drogue ta c'est vrai a b'i kolo kɛnɛya mais kolo kɛnɛya in o ye waati kunkurun de ye mɔgɔw m'o yɔrɔ de faamu kolo kɛnɛya ye waati kunkurun de ye kolo kɛnɛya in bɛ bɔ yen n bɛna n da don yɔrɔnin dɔ la mɔgɔw k'u walanwalan o de bɛ dépendance yɛrɛ créer e ye dose kelen ta bi karaki la a ye fari foni den ka kamalenkɔrɔ 5 niyɔrɔfɛn e b'a ta i y'o ta bi an bɛ don jumɛn na biti mercredi ye i ye une semaine kɛ une semaine i bɛna dose kelen ta e b'a fɔ k'e b'i kamalenkɔrɔ 5 niyɔrɔ kɛ tuguni i tɛ se o b'i kamana gan e b'a fɔ e pourtant ne ye n ka nin dose fɔlɔ in ta ne ye kamalenkɔrɔ 5 ka fɛn ta pour que nin ye dose filanan n ye kelen ta bi n ma se k'a ta donc i jɔ k'a kɛ 2 ye dɛ pour que n k'a ta i bɛna filanan ta i bɛ 5 ta siɲɛ wɛrɛ tuguni n'i ko k'i b'a ta i bɛ 2 ta i tɛ se ka 5 ta f'i k'a kɛ 3 ye pour que i ka 5 ta i bɛ bɔ 3 la f'i k'a kɛ 4 ye fo ka 5 ta est ce que i y'o yɔrɔ ye. n ye ɲɛma la. a bɛ fɔ o de ma ko tolérance parce que i ye plus e bɛ ka taa i bɛ ka jɔ i ta tata la. merci. plus a bɛ ka o de bɛ tiɲɛni don. merci o de bɛna n'a bana juguma yɔrɔ ye parce que e ye fɔlɔ min ta ka fangaba min sɔrɔ e b'a fɔ k'i bɛna fɔlɔ wɛrɛ ta k'o fanga sɔrɔ i t'o sɔrɔ bilen o munna i t'o sɔrɔ parce que ala ye fanga min d'e ma ka sɔrɔ e ma fɛn ta e y'a tali min kɛ n'i ye dɔ farala fanga kan n'o o fɛn bɔra ala yɛrɛ ka fanga dɔ bɛ b'o la ala yɛrɛ ka fanga dɔ bɛ b'o la ala yɛrɛ bɛ dɔ parce que produit minnu don an b'a fɔ produit sɛgɛw de b'u la donc n'i y'a ta dɔrɔn a bɛ kɛlɛ kɛ produit chimique don produit chimique don a bɛ kɛlɛkɛdenw fari faga de a b'u kɛlɛ de i y'a faamuya donc n'u kɛlɛla c'est comme n'i bɔra bana jugu la hɛrɛ fanga tigi la i fanga bɛ dɔgɔya de ya mais plus i bɛ kɛnɛya dɔɔni dɔɔni fanga bɛ na i la dɔɔni dɔɔni Asitan o fili de b'u la quoi il faut que ka bɔ o fili la o ye fili juguba de o ye waati kunkurunin de don fo que k'o de dɔn ala ye fɛn fana d'i ma a tila k'o fana tiɲɛ k'o ban pewu wa o nɔnabila tɛ sɔrɔ dɛ. Asitan Traoré mun bɛ sifinnakaw walima mun bɛ maa ɲagaki ka kɛ dɔrɔgu ka dɛ a tɛ ɲɛ sira la nka ka taa baga dɔrɔgu ma ka taa wari bɔ k'i yɛrɛ halaki i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na diɲɛ jahanama sun don ka wari bɔ walima ka tagama ka taa don jahanama kɔnɔ walima ka wari bɔ ka taa jahanama sa mun bɛ maaw ɲagaki ka kɛ dɔrɔgu ka dɛ
a juin fara a gloni a krafuna yofuna bigrilama na jilama a bela jeli mun de be adamadenw ɲagaki ka kɛ dɔrɔgu ka kunba laban kun ye mun ye a sababu ye mun ye sababu caman b'a la sababu minnu bɛ ne yɛrɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ fɔlɔ dɔ bɛ yen o ye wato ye nafolo ko surtout minnu b'a feere minnu b'a feere minnu b'a jago i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ san caman kɛ a tɛ miliyɔn minɛ a ɲɛ a tɛgɛ la mais a bɛ don dɔrɔgu la o miliyɔn donc dɔw feere wari b'a la i y'a faamuya o ye minnu b'a feere donc a dun n'a dun bɛ feere a bɛ san n'a sanna fana a bɛ min n'a minɛ fana a bɛ tiɲɛni kɛ c'est pour ça o yɔrɔ la ka feerelikɛlaw ɲangi yɛrɛ fo k'a dɔn u ye kojugu kɛ minbagaw o ye baarakɛbaliya ye déception i bɛ taa dɔ sɔrɔ diplôme b'a bolo a taara kalan kɛ Arabie Saoudite ka taa kalan kɛ ka na diplôme b'a bolo a ma baara sɔrɔ donc a bɛ miiri i b'a sɔrɔ fakɔrɔnin bɛ bakɔrɔnin bɛ a b'a fɛ k'olu dɛmɛ fɛn t'a bolo donc pour que n y'a fɔ i bɛ don drogue la pour que gɛlɛya dɔ b'i kan k'o b'i kan pour que ka ɲinɛ o fɛn ninnu kɔ dɔw bɛ yen u bɛ don drogue kɔnɔ donc o fana bɛ kɛ sababu dɔ ye u b'a don drogue kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen dɔnbaliya fana bɛ yen dɔnbaliya in bɛ na ni ladamubaliya u bɛ na ladamubaliya de fɛ parce que pourquoi o t'a dɔn parce que u ma ladamu c'est pour ça ne b'a fɔ den fa ni den baw denw ye c'est comme yirisun a bɛ den mun kɛ o y'a den de ye donc yiriba de bɛ den di wa den yiriba de b'a lasago f'a ka mɔ i m'a faamuya anw bɛ ko anw de kan ka denw ladamu ka ɲɛ ka dɔrɔgu ɲini k'a dɔn ka dɔrɔgu kɔlɔlɔ in fɔ k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna ni b'i buruju ni b'i danbe tiɲɛ i bɔra mɔgɔba minnu na olu tun tɛ nin kɛ i bɔra mɔgɔba minnu na olu tun tɛ se yan olu tun tɛ sɔn nin ma ka ɲɛfɔ k'u ye ani n'u ye kojugu kɛ k'u bilasira mais o bi o ladamu banna anw fɛ yen bi Mali la pewu ɲamɛ e de tun b'a ye carré kɔnɔ anw bɛɛ lamɔna ten i b'a sɔrɔ bitiginitigi kɔrɔbɔrɔ butiginitigi Mayiga n'i ye molobaliya kɛ Mayiga b'i kuru i b'a sɔrɔ faama dɔ ka da la gardien min bɛ yen n'i ye molobaliya kɛ o b'i kuru tɛmɛsirama n fa terikɛ ye nin ye n ba terikɛ ye nin ye n kɔrɔkɛ terikɛ ye nin ye n kɔrɔmuso terikɛ ye nin ye n'i ye molobaliya kɛ a b'i kuru kalanso fana bɛ ten a bɛ fɔ o ma ko éducation communautaire bɛɛ ka jɛ ka den ladamu o tɛ bi o dɔ ka papu ma kɛ papu tɔgɔ k'a datugu se dɔ ka la vieille ma kɛ walima mami ma ou bien mami ma kɛ u bɛ n'i kama e b'a bugɔ e ta don wa e y'a wolo wa a tun bɛ nin de la o y'i ka sira ye wa joli b'i ta ladamu tuguni bɛɛ b'i ta to yen alors que da ye denmisɛnnin bɛ don drogue kɔnɔ ka mɛn ka sɔrɔ bangebagaw t'a kalama parce que bangebaga dɔw bɛ yen n'u bɔra su sɔgɔma ni su tɛ u tɛ don wa bɛ don i b'a sɔrɔ u sɛgɛnnen don hali denmisɛnninw ko k'a bɛ gɛrɛ ayisa bɔ n kɛrɛfɛ n sɛgɛnnen alors que taamasiyɛnw bɛ yen n'i y'o dɔn den na i bɛ se ka dɔn n'a b'a kan ou bien n'a t'a kan pour que i ka dɛmɛ don a la donc ladamubaliya bi bi in na o kɛlen don k'a ko tiɲɛ kosɛbɛ ani n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ se k'a fɔ o b'an balakaw yɛrɛ kan u bɛ violence bɛ ɲangata wale ka ɲangata wale ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ n bɛ se ka misaliya dɔ fɔ o la ka cɛnimusoya diyagoyalama ta dɔw b'a kɛ so kɔnɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ min n'a man kan mɔgɔ min n'i ma b'a kɛ donc pour oublier pour que k'u ɲinɛ dɔw bɛ don drogue la walasa k'u laɲinɛ donc voilà nin sababu drogue donni sababu ka ca surtout bi an ka réseau clé na u bɛ ko caman ye ani les mauvaises fréquentations c'est-à-dire o ye jumɛn ka tugu denmisɛnnin ladamubaliw nɔfɛ c'est pour ça que éducation communautaire ka ɲi i tɔɲɔgɔnin minnu b'i sama k'i don a la i don a la tɔɲɔgɔnin dɔ donc i k'i teri woloma c'est pour ça que bangebaga mun a b'a fɔ i den ma kuma bɛɛ e ni jɔnni bɔra bi i taara jɔnni fɛ yen bi i den ni jɔnni bɛ jɛ la i b'a ɲini k'o dɔn donc o yɔrɔ na n bɛ misali yɔrɔ na n bɛ kankari min da mɔgɔ ye c'est vrai tiɲɛ don i k'i den nin fɛ mais i den bi mɔgɔ min kɔ ni jogo jugu b'a la fana ye waliden dɔ de ye a ɲini n'i bɛ se k'a dilan i k'a dilan n'i bɛ se k'a fɔ a bangebagaw ye k'a dan a ka se k'a dilan ɲɔgɔn fɛ
pour parce que kuma bɛ tɛna se k'i den bamu ko la ka bɔ n'a ye ou bien i tɛna se ka sigi yɛrɛ la ka bɔ n'a ye donc comme a tɛna ɲɛ a bɛ taa ninnu kɔ a ɲini a k'u dilan ɲɔgɔn fɛ donc mauvaise fréquentation ka jɛɲɔgɔn juguya o fana b'u don drogue la. Asitan Traoré ni den donna ɲɛnaminimafɛn tali la walima ni maa donna ɲɛnaminimafɛn tali la tamasiyɛn b'a la i k'a dɔn wa ɲɛnaminimafɛn kɔlɔlɔ b'a la wa ka ɲɛsin ɲɛnamaya ma wa ka ɲɛsin sigi ma wa ɲɛnaminimafɛn a bɛ se ka kunbɛn wa a bɛ se ka kɛlɛ wa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ɲininkali ye baro tako filanan na an bɛ segin ka na ɲininkali minnu bɛna jaabi Asitan Traoré fɛ a y'aw sɔgɔlen to tele ɲɛtaa la an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ kɛnɛ kan sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na sisan. بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما أموال الهوى يما أموالية. Foli ani waleɲuman dɔw ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an seginnen ka na jɛmukan waati filanan kɔnɔna na i n'a fɔ aw bɛ ka jɛmukan lajɛ sa jɛmukan min n'an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ tele ɲɛtaa Jabaranin so sanfɛ maa welelen bi Asitan Traoré lieutenant colonel don polisilakaw yɔrɔ jɛkulu sigilen bɛ ale fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ATOFEJ ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɛlɛli la sifinnakaw yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye Madame Traoré Asitan Traoré lieutenant colonel ɲɛnaminimafɛn ka se ka a tamasiyɛn b'a la k'a dɔn ka fɔ i ka mɔgɔ bɛ ka don ɲɛnaminimafɛn tali la wa a kɛra i den ye a kɛra i cɛ ye a kɛra i muso ye ka se k'a dɔn ɲɛnaminimafɛn maa bɛ ka don a la ka se ka tamasiyɛn dɔ ɲini k'o dɔn a kan o tamasiyɛnw bɛ yen wa i bɛ se k'a dɔn wa. ɲamɛ tamasiyɛnw bɛ yen wa ɲininkali in diyara ne ye kosɛbɛ tabarikala sabu ka d'a kan a bɛ ne ka kɛlɛ dɔ kɔnɔ pour que denbaw ani denfaw ani cɛ ou bien muso u ka se ka nin tamasiyɛn ninnu dɔn pour que ni a tigilamɔgɔ donna a la i ka se k'a dɔn ka fɛɛrɛw kɛ san'a ka juguya. N'i ye tamasiyɛn ninnu lajɛ i b'a sigi an b'a sigi bakuruba fila la. bakuruba fila. Fɔlɔ an b'a fɔ k'o ye tamasiyɛn mun siga b'o la. Voilà, na tamasiyɛn don mɛ o tɛ duti ye sa wa. o ye duti ye an b'a fɔ o de ma ko des signes d'alerte incertain siga bɛ mun na bon dɔw bɛ yen siga t'o la n'o kɔni yera dɔrɔn o de don voilà donc il faut k'an ka fɔ tan siga bɛ mun na o ye jumɛn ye a fɔlɔ o ye ɲɛkisɛ awɔ ɲɛnaminimafɛn ninnu n'i y'a ta ɲɛ in de bɛ minɛ ka bilen ça rougit parce que n'i ye ɲɛkisɛ kɔnɔ i b'a ye i bɛ jurunin dɔ ye ɲɛ kɔnɔ a bɛ joli de ci olu de bɛ ci ɲɛ kan ɲɛ jeli sira donc ni ka jateminɛ kɛ adamaden ɲɛkisɛ la ɲɛkisɛ togoya mana falen dɔrɔn i b'a ka siga i kan ka sɔmi e mɔgɔ min ɲɛkisɛ e den ɲɛkisɛ jɛlen don ou bien cɛ ɲɛkisɛ jɛlen don kuma bɛɛ mais a ɲɛkisɛ sera ka to ka bali tile fila ka ɲɛkisɛ bɔ a togoya la a bɛ se ka bilen i b'a kɛ jeli cilen don a kan ni bana tɛ kɔni fɛn don a bɛ se ka kɛ bana ye ko n y'o de fɔ o ye siga bɛ sin mun na parce que a bɛ se ka kɛ fɛn ɲɛnamanin dɔ donna ɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ ɲɛdimi b'a la donc n'i y'a ɲininka fɛn ma bin ɲɛ kɔnɔ ɲɛdimi tɛ na fɛn don dɛ o ye tiɲɛ i y'a faamuya donc o ye sigama sin fɔlɔ ye sin fɔlɔ filanan ye jumɛn ye i b'a ye a tigi bɛ ji min ba kɛ parce que an yɛrɛ t'a fɔ a ma ko jalan jalan le fait que i ko jalan n'i b'a min a b'i kan kɔnɔna ja de f'a dɔw a denmisɛnnin masina dɔw bɛ yen finiw bɛ kɛlɛ i ka frigo nɔfɛ merci denmisɛnnin fɛn fɛn a tɛ ji min fɛn yɛrɛ b'a fɔ kuma bɛɛ ji min mais i ɲɛ b'a la a don bɛ ji min na kuma bɛɛ ji in de bɛ min kuma bɛɛ ji in de min ɲininka i bɛ ji min kun jumɛn na
ni bana wɛrɛ tɛ a dun bɛ fɛn in na dɛ o fana y'a signe dɔ ye mais ne e t'a dɔn est ce que e bɛ se k'o dɔn si un certain wɛrɛ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ bɛ ba yɛrɛ la de a tigi bɛ nɔgɔ de nɔgɔ u b'a fɔ ko fɛngɛ insalubrité c'est à dire i b'a ye sanuya tɛ k'a ka fɛn ye a tɛ sanuya matarafa mɔgɔ mɔgɔ e filɛ nin ye e yɛrɛ filɛ e karabatilenba don donc i b'a ye a tigi a bɛ karabati a y'o a parilen don parfait kasa mais i bɛ se k'a tigi balilen ten n'a tɛmɛ ni kɛrɛfɛ fo kasa b'i tɔɔrɔ fo kasa b'i tɔɔrɔ ko dɔ kɔni don a ɲininka pour que e nɔgɔlen don i tɛ ko sisan donc o fana ye signe dɔ ye a fɛn in tɛ don a la k'i bɛ tromper o naaninan pour que ka bɔ kuma kɔnɔ a tigi bɛ dogo i la de awɔ parce que n'i donna fɛn in na dɔrɔn c'est pour ça que u b'a fɔ ko a conséquence dɔ ye i bɛ bɔ adamaden jɛ kɔnɔ quoi voilà i bɛ isolement n'a tigi donna la hali n'a sɔrɔ ni e y'a fa de ne taara dugu kɔnɔ sisan hali n'i na heure ni tɛmɛna a b'i wele papa où est-tu na i b'a ye hali ne mana yɛrɛ de o ka d'a ye e na heure bɛ tɛmɛ fa yɛrɛ b'a fɔ papa yɛrɛ mana bi jɔrɔ o diyara ne yɛrɛ o mobili jɔ kan i b'a ye a bɛ boli biribiri de ka ne ta e nɔfɛ mais i b'a ye mobili bɛ jɔ dɔrɔn ale bɛ boli ka taa ka so kɔnɔ sisan a b'i sɔbɔ mɔgɔ de la denmisɛnnin tɔw bɛ taa yɔrɔ min na ale tɛ taa ye a bɛ kɛ kelennamɔgɔ a bɛ kelennamɔgɔya daminɛ voilà ko fila parce que dɔrɔgu in mana na a bɛ mɔgɔninfin hinɛ bɔ a la quoi a bɛ hinɛ bɔ a la jɛɲɔgɔnya bɛ bɔ a dusukun na o de b'a to a bɛ bɔ mɔgɔ la o y'a kun dɔ ye kun filanan ye jumɛn ye a bɛ siran a kasa kana dɔn pour que kasa in kana dɔn a b'i mabɔ i b'a dɔw bɛ yen a caman bɛ makilatɔmu ni fɛn dɔ singɔmu ni fɛnw ɲimi pour que ka kasa in dogo c'est comme cigarette-minɛw i y'a faamu donc nin ye sikasi naani ye i n'a fɔ nin bɛ se ka kɛ a b'a kɔnɔ i n'a fɔ a t'a kɔnɔ parce que n ye dogoli min fɔ dogoli bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ dusukasi b'a tigi kan ou bien a ye siranya ko wɛrɛ kɛ a b'a dogo i la mais o bɛ se ka kɛ i m'a faamuya nɔgɔlenya in a bɛ se ka kɛ problème dɔ b'a kan i n'a fɔ sisan surtout adolescence denmisɛnnin fitininw u bɛ don sunkurutigɛw ni fɛnw u bɛ muso dɔ nɔfɛ u bɛ cɛ dɔ nɔfɛ ainsi de suite ou bien problème dɔw ni furukɛ don sisan wariko problème dɔ b'a la hali k'o ka jɛ saniya nɛgɛ ta ta ainsi de suite olu bɛɛ bɛ se ka kɛ cause dɔ ye donc a bɛ f'olu ma signe incertain a bɛ se ka kɛ o ye n'a fɔ a tɛ k'o ye mais pour que i k'a dɔn k'o tɛ ɲininkali kɛ n'a ma se ka jaabi jɔnjɔn f'i ye dɔrɔn o don si mun bɛ yen ni duti yɛrɛ t'o la fiyewu an da bɛna se yiri de ma sisan o kɔni o si fɔlɔ yɛrɛ ye a tigilamɔgɔ ka fɛn fɛn i mana fɛn fɛn y'a tigi la a bɛ tunu awɔ n'i ye chemise i b'a sɔrɔ e bɛ chemise fɛn e bɛ montre ni i bɛ téléphone minnu san ka na a bɛɛ bɛ tunu i ti fɛn ɲɛnama foyi y'a tigi bolo tuguni fɛn ɲɛnama fɛn fɛn i b'a ye a bɛɛ bɛ tunu a yɛrɛ ka senna samara ɲumanw a y'a san seli la k'a don 6000 o dugusajɛ e nana fɔ a ye k'i ka samara k'i bɛna don ka taa ekɔli la samara ɲinina samara ma ye a taara feere k'a don fɛn in na bolofɛn feere a y'o ye a bɛ bolofɛn feere la montre t'o la samara t'o la téléphone t'o la fini t'o la a y'o ye i ye téléphone min san ka d'a ma k'a burun'a kɔ awɔ a bɛna fɛ a burun'a kɔ n y'a bila dɔ y'a ta maa si m'a ta a ɲɛɲini k'a dɔn ni maa min y'a ta n'a ma ta dɔrɔn a y'a feere ka don fɛn in na donc siga t'o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen don o don a tigilamɔgɔ bɛna wari ɲini fɛ a mago tɛ wari la n bɛn'o de f'i ye e yɛrɛ b'a dɔn a mago tɛ wari la e bɛ fɛn bɛɛ d'a ma dumuni b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo mais don o don a bɛna karisa nin diyan dɛ a bɛ taa don mun na a bɛ taa don mun na a ɲini k'a dɔn i yɛrɛ ɲɛ b'a la wari ɲɛ tɛ taa ye mais don o don wari diyan a bɛ taa don mun na ɲɛnaminimafɛn don a dumuni don a bɛ taa don fɛn e ɲɛ tɛ fɛn na a bɛ se ka taa mun san dumuni b'a bolo fɛn wɛrɛ b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo mais don o don wari diyan e dun tɛ n'o san ka na o a bɛ taa fɛn min san e tɛ n'o san ka na o wari in de bɛ t'o san o donc duti t'o la a b'a kɔnɔ duti sabanan ka bɔ kuma na n'i y'a ye a bɛ tali kɛ mɔgɔ bamananw ko ten ni bangera duntulu la
gɛrɛbɛ mun tolo denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ sonyɛni kɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la sonyɛni nafa t'a ye quoi. to sɔngɔ t'a kan Merci. ji sɔngɔ t'a kan Merci. kuran sɔngɔ t'a kan du kɔnɔ Merci. dépense foyi gulonnen tɛ a denmisɛn masina la nka a tɛgɛ tɛ bin ka wuli A bɛ sonyɛni kɛ a b'a sonyɛ a bɛ taa don jumɛn na a bɛ f'olu de ma o ye signe certain signe certain sabanan naaninan ka bɔ a kɔnɔ e yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka lafu a bɛ ka ɲɛma nɔgɔsi a bɛ ka ɲɛma nɔgɔsi dusukasi t'a kan bana t'a la ɲɛnamini fɛn bɛ ka lafu dɛ donc n'i ye ninnu ye denmisɛnnin na dɔrɔn a ɲini k'a dɔn sani ka don naaninan fɔlɔ in kɔnɔ naaninan filanan kɔnɔ naaninan fɔlɔ fɛɛrɛ kɛ o ye daminɛninw ye olu ye daminɛninw de ye mais n'a donna naaninan filanan kɔnɔ dɔrɔn o y'a talen k'i bolo da c'est pour cela que a fɔ communication kɛ ni den ka kuma ɲɔgɔnya a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'a gɛrɛ ɲɔgɔn na e bɛ ɲɛkisɛ in ye o i na ɲɛkisɛ couleur dɔn n'a bilennen don n'a bilennen don i n'o dɔn ka ɲininkali kɛ n'aw gɛrɛ ɲɔgɔn na e na kasa dɔn o ye tiɲɛ kasa min b'a fɛ ni nin t'a kasa kɔrɔ ye i n'o dɔn n'a gɛrɛ ɲɔgɔn na e n'a dɔn ni fini nɔgɔlen don ni fini nɔgɔlen tɛ i y'a faamu voilà donc o ye signe de c'est pour cela que n bɛ conseil mun di a ye denw kuma ɲɔgɔnya a ye gɛrɛ denw na a kana denw mabɔ la i meleki den na a gɛrɛ a la distance yɛrɛ kana don a ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca ala fɛ n'a bɛ nin fɛn in na donc mansa k'i sɔ don a den na ka den gɛrɛ i yɛrɛ la i b'a gɛrɛ i yɛrɛ de k'a kuma ɲɔgɔn k'a gɛrɛ i yɛrɛ k'a k'i dɔn i bɛ bɔ nin bɛɛ kalama mais e kɔni papu bɛ min ni karisa bɛ min a danna ten a b'i tɔɔrɔ jan e bɛ mun faamu i bɛ ɲɛkisɛ ye i bɛ kasa mɛn merci ala ka ani sababa bɛɛ ni nafa bonyana kosɛbɛ ka nin walawalali di denmansaw ɲɛ b'an na u tulo b'an na an b'a jigiya k'a fɔ u na nin fara u boloda la denw ka lamɔ yɔrɔ la min bɛ se ka kɛ sababu ye i ka denmisɛn dontɔ la ɲɛnaminimafɛn tali la e yɛrɛ ka se ka a tamasiyɛnw jateminɛ kɛ olu la nin waati laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma colonel Makalu ale ka dantigɛli dɔ la min ni a ye a fɔ bɔlɔlɔsira dantigɛli so dɔ don k'a fɔ ko Mali sifinnakaw kɛmɛ kɛmɛ sigila 70 bɔɲɔgɔnko o de ɲarakilen don ka kɛ ɲɛnaminimafɛn kan 25 u bɛɛ lajɛlen ye npogotigininw ye n'an b'a fɔ o ma k'an balakaw nin kuma min fɔra a kuma cayara jamana kɔnɔ dɔw ko ayi a tɛ 70% bɔ dɔw ko ayi a b'a bɔ a ka ca n'a ye ala ye garisɛgɛ d'an ma bi e b'an bolo kɔrɔ e ka cɛsiri fana fanga ka bon ka ɲɛsin dɔrɔgu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ chiffre in bɛ cogo di dɛ ɲɛnaminimafɛn a tata ka ca an ka jamana kɔnɔ wa denmisɛnw bɛ ka yuru ka k'a kan wa u bɛ ka yara ka k'a kan wa a ko bɛ cogo jumɛn na Ɲamere i ye chiffre mun fɔ a ka ca n'o yɛrɛ i ye mun fɔ bi Asitan Traoré a bɛ na siran dɛ a ka siran dɛ a ka siran kojugu parce que an laban bɛ kɛ c'est à dire ni sinon i b'i ka musomaninw ka tali min kɛ n'an m'an jija musomaninw yɛrɛ ka dɔrɔgu ta bɛ tɛmɛ cɛw ta kan npogotigininw npogotiginin yɛrɛ bɛ cɛmaninw bila dɔrɔgu ta la bi Mali kɔnɔ musomaninw de bɛ cɛmaninw bila dɔrɔgu ta la i b'a fɔ cɛw yɛrɛ bɛ ka conscience yɛrɛ sɔrɔ sisan ka tɛmɛ musow kan chiffre min fɔlen filɛ colonel Makalu fɛ ne bɛ colonel Makalu dɔn kosɛbɛ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah colonel Makalu ye 70% fɔ a ka tiɲɛniw ye rapport enquête dɔ de kɛra enquête in kɛra 2012 a lamɛn dɛ an bɛ 2000 combien la 2025 o kɛra san 2012 bon san o san ni enquête kɛra Ɲamere ne de y'a f'i ye dɔ bɛ fara dɔrɔgu min ta kan Mali kɔnɔ dɔ bɛ fara dɔrɔgu feere ta kan Mali kɔnɔ enquête ma deli ka kɛ ko dɔ bɔra a la a jateminɛ 2012 ni san cɛ dɔɔni fara kan an bɛ kɛ joli la bi an bɛ san 2025 na merci n y'o de f'i ye ni dɔ ma fara bi dɔrɔgu ta kan fɛn ma bɔ a la enquête in kɛra 2012 2025 dɔɔni fara kan c'est pour cela que ne ɲininka bi
o ye n yɛrɛ ka constat ye parce que n'i ye du jɔ tan du 8 drogue tala b'a bɛɛ kɔnɔ Mali la yan ni du jɔ du 10 o du 10 8 drogue tala b'a bɛɛ kɔnɔ a du kelen bɛɛ drogue sugu ka ca dɛ dulɔ ye drogue dɔ ye dulɔmina tɛ du min kɔnɔ bi o bɛ compter dɛ o bɛ compter juin mina tɛ du min kɔnɔ bi o bɛ compter dɛ o bɛ compter donc n bɛ k'o de f'i ye a préciser yɛrɛ ye jumɛn ye 75% 75 musomaninw 25 a si ma san 18 bɔ o kɛra san 2012 2025 n'an ye enquête nationale ministère de la promotion de la femme de y'a enquête kɛ à travers a ka centre dɔ bɛ yen ko centre national documentation sur la femme et l'enfant a filɛ Bolibana olu de y'a enquête kɛ i y'a faamu bi n'i y'a suma ka enquête k'a kan ni jateminɛ na bi in na cɛ minnu bɛ drogue san a bɛ 80 bɔ musomaninw b'a k'a bɛ 30 dɔɔnin sanfɛ n'a ma don 40 kɔnɔ Asitan o ye jɔrɔna ko ye dɛ jɔrɔna koba jamana sini min ye a ka denmisɛnw ye o de y'a to bi an k'an ka wuli k'an jɔ drogue kɛlɛ la faamaw b'a kan n bɛ profiter ka nin fɛ k'a fɔ faamaw b'a kan mais faamaw dɔrɔn tɛ se recrutement dɔ kɛra fɛn na a tɔgɔ armée na u tun b'a fɛ ka armée mɔgɔ ta mais u y'a ye k'a fɔ 2000 denmisɛnnin 2000 drogue tagaw de don u y'a bɛɛ bila 2000 jeunes u ma se k'a si ta parce que ne bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔ ye nin micro in fɛ ko n den bɛ drogue ta n den bɛ dulɔ na n bɛ taa don armée na k'a b'a ban a t'a ban dɛ a b'a juguya de o gɛlɛyaba b'anw yɛrɛ kan bi i den drogue tala i den dulɔmina ko n bɛna don armée na k'a b'a ban a t'a ban dɛ a b'a tɔ juguya de o la ne yɛrɛ b'a fɔ n'i den bɛ dulɔmi kana don armée na armée tɔgɔ tiɲɛna ko polisi filɛ suyɛnni na polisi filɛ drogue ta la polisi filɛ fɛn na a bɔra n'a ye de kana don k'a kɛ a n'a jogo bɔra kana so de u b'u den tiɲɛniw de ta kana don a la a tɛ se k'a bila o contraire a tɔ bɛ juguya de parce que a bɛ hakilisigi sɔrɔ wa a bɛ sɔrɔ fɔlɔ la a bɛ sɔrɔ kɛ fɔlɔ la a bɛ suyɛnni kɛ k'a san sisan sara bɛ yen a b'a san i b'a furakɛ de ka dépendance bɔ yen pewu ka sɔrɔ ka ca ɲini ka d'a ma mais tant que dépendance bɛ yen i y'a don baara fɛn fɛn na o baara wari a b'o kɛ ka a ka produit san parce que a kɛra joli dɔ ye ka ban a kɛra taalan ka ban i y'a faamuya donc bi in na sifinnakaw u bɛ drogue ta a ka c'est à dire hali dan t'a la wa an kan ka fɛɛrɛ sigi k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka nin drogue in kɛlɛ cogo min na parce que n'an m'a kɛlɛ an bɛna kɛ wagati bɛ kɛ yan non hali baarakɛden baara fonction publique ka denmisɛnnin sɔrɔ sifinna t'a sɔrɔ ka taa kɛ i t'a ye n ka ɲininkali tun bɛna s'o ma madame Traoré Asitan Traoré lieutenant colonel drogue kɔlɔlɔ e bɛ se ka dakuruɲɛ 2 f'an ɲɛna o ko kan wa maa min yɛrɛ bɛ drogue ta n'o ye ɲɛnaminimafɛn ye a kɛra gulɔ ye a kɛra joint ye a kɛra sugu o sugu ye a yɛrɛ ani sigida ani ɲɛnamaya ma kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye e filɛ ka nin min fɔ nin sisan mɔgɔ siranko don bari a dɔ bɛ ka fara a hakɛ kan ka taa fɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye dɛ Asitan Traoré tali kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔba 3 fo ka se 4 ma fɔlɔ yɛrɛ a bɛ drogue tala yɛrɛ kan fɔlɔ o b'a yɛrɛ kun o de y'a to dɔgɔtɔrɔw ko drogue ye problème de santé publique ye santé publique parce que n'i bɛ drogue ta i ni tɛ kɛnɛya n'o de fɔ o tɛ foroba kɛnɛya ye sa o ye i ni yɛrɛ tɛ kɛnɛya drogue n y'o de fɔ kɛlɛkɛden min bɛ mɔgɔ fari la drogue b'o de kɛlɛ n'o ye antifɛ a bɛ bana de na drogue bɛ bana de na adamaden na a bɛ bana donni ka nɔgɔ i la kojugu wa ni bana nɔgɔ c'est comme u ye kuma dɔ fɔ sida la ko ni sida y'i minɛ ni bana sugu fɛn fɛn y'i minɛ k'o bɛ juguya o tɛ tiɲɛ ye ni drogue fana ye dépendance kɛra i la bana fɛn fɛn mana y'i minɛ a bɛ juguya a ti dan soda la bana tɛ dɔgɔya drogue ta la yɔrɔ bana tɛ dɔgɔya a yɔrɔ donc n'a sara o bana in fɛ o de ye sababu
ay to bana saya yi tɔgɔ dɔ o bana kan sinon drogue bana de bɛ bana yɛrɛ juguya drogue bana yɛrɛ bana o de bɛ bana tɔ juguya. donc a kɔlɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ bɛ s'ale yɛrɛ ma. a bɛ s'a yɛrɛ ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen a kɔlɔlɔ filanan bɛ kɛ sigida ma. sigida n'a bɛ f'o ma la délinquance juvénile ani la criminalité n'i ye a lajɛ bi ala tɛ se ka ala t'a yɛrɛ sɔsɔ ka mɔgɔninfin dilan k'u ye mɔgɔninfin ɲɔgɔn faga ten a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ mais a ka gɛlɛn. k'i ni gɛlɛya ka i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ka muru don a kɔnɔ ka marifa ci a la k'a kɔnɔ fara k'a sogo tigɛ i bɛ maa ma ye k'a kɛ dɔrɔgu b'a kɔnɔ donc a b'o de caya hinɛ parce que n'i bɛ dɔrɔgu ta hinɛ bɛ b'i dusukun na hinɛ dɔrɔgu ta la hinɛ t'a la makari t'a la a ja bɛ farinya a tɛ sira fosi ɲɛ ale yɛrɛ kɔnɔ a bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ de la diɲɛ fɛn bɛɛ ka na ale kan ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ donc dɔrɔgu yɛrɛ kɔlɔlɔ jafarinya fɛ o hinɛ bannen don a b'a adamaden ɲɔgɔn faga ala tɛ k'i ka yɛrɛ donc i bɛ saya ba min ye muso faga ba min ye denmisɛnnin faga ba min ye ka taa sira da mɔgɔ ye k'u faga k'u ka telefɔni minɛ k'o ja maa b'a kɛ dɔrɔgu b'a kɔnɔ sinon i t'i to i yɛrɛ ma ka kɛ ni denmisɛnninw ka dɔrɔgu ta ni dɔ bɔra dɔ bɛ bɔ fagali ba la zone farimanba ninnu bɛ dɔrɔgu ta k'u ja farin ka taa sonyani na bi n'a kɛra mun ye a ka k'o ye u b'u yɛrɛ kaburu sen ka taa n bɛ n profiter i ka micro fɛ toujours ne ye enquête dɔ mɛni u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko violence conjugale cɛ furuɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ yen bɔgɔlijugu min bɛ yen nɛnijugu min bɛ yen ɲɔgɔn burujajugu min bɛ yen ne yɛrɛ y'a enquête mɛni Bamakɔ yan 82 dɔɔnin b'a kan 85 n'i ye furu sigi 100 82 ani murumuruni o furuden minnu surtout jeune kunda sifin kunda minnu bɛ gɛlɛya ta ka ɲɔgɔn sɛgɛ dɔrɔgu y'a kababu ye i b'a sɔrɔ furuden a bɛ dulɔ min kana dulɔ la a bɛna furumuso ba de bɛ dasi k'a ba de bɛ nɛni denw bɛ bugɔ u fa bɛ nɛni u ba bɛ nɛni ne yɛrɛ y'a dɔw ɲininka ko ni fɛn t'olu cɛ kɔnɔ nisɔndiya dan don u bɛ nisɔndiya u bɛ yɛlɛ ko mais ko ni fɛn b'a kɔnɔ k'olu bɛɛ yɛrɛ bɛ boli ka da sɔgɔ da la de ko tiɲɛ na n'u dɔrɔgu ta in sera ka bali sifinnakaw fɛ yen olu yɛrɛ cɛw fɛ yen k'olu bɛ lafiya denw bɛ lafiya o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye donc ni o kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ bɔra ka bɔ yen baarakɛbaliya don dɛ bi bi in na sifinnaka dɔw b'u ka dossier bila u b'u ban k'u ta u b'a vérifier fɔlɔ n bɛ misali kɛ hali kɔsa na hali sisan concours dɔ bɛna kɛ polisi la mais dans programme na a bɛ détecteur bɛ yen ko k'a détecter ni dɔrɔgu bɛ jɔ la o tɛ ta ne kan ka baara sɔrɔ i bɛ tɛmɛ wa entreprise ba dɔ b'a ka entreprise dayɛlɛ i bɛ na sisan entreprise ɲɛnama si tɛ denmisɛnnin sifin ta n'u ma test k'a la n'i bɛ dɔrɔgu ta parce que ni i b'a ta dɔrɔn n'i donna a kɔnɔ dɔrɔn dɔ bɛ fara a kan de fɛn tɛ bɔ a la bilen kelen kelenninw mun yɛrɛ ye conscience sɔrɔ ka taa i jɔ n ka n yɛrɛ furakɛ parce que a furakɛli la f'i yɛrɛ ka conscience sɔrɔ i yɛrɛ ka dɔn n bɛ ko min na a bɛ ka n nege bɔ n yɛrɛ bɛ ka bana fɔlɔ n bɛ ka bana n bɛ ka nege bɔ sigida la n bɛ ka nege bɔ n fa la n bɛ ka nege bɔ n ba la i jɔ n ka taa n yɛrɛ furakɛ ni minnu ye hakili sɔrɔ k'o kɛ lahala olu kelen kelennin bɛ bɔ a la mais ni minnu ma hakili sɔrɔ parce que a bɛ hakili ɲagami de a tɔ bɛ wara dɛ finalement i bɛ gɛn ka bɔ baara la ka tila ka mandat da i kɔ quoi parce que i ye wari détourné donc a kɔlɔlɔ tɛ fɔ ka ban ne b'o de fɔ gɛlɛya ba min b'an ka dugu kɔnɔ bi juguya ba ɲɔgɔn faga baw suɲɛni baw ni gɛlɛya ba min b'an ka dugu kɔnɔ bi cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya balimaya fila ka ni gɛlɛya ɲɔgɔn faga ba in ni dɔrɔgu ta bɔ a la a tɔ b'i dɛmɛ a tɔ b'i don dɛ donc a kɔlɔlɔ tɛ fɔ ka ban. Asitan Traoré kulu bɛ ka sinsɛ ka se siɲɛ ma ni maa ko k'e k'i to nin kɛnɛ kan ka kumakan laban fɔ ka welekan bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maliden bɛɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan jamana marabaaw denmansaw maliden bɛɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ nin kɛnɛ kan. don o don ne bɛ damakasi de kɛ
dama kasi n b'a fɔ n ko cri de cœur a bɛ bɔ n dusu na n b'a ɲɛsin denba ni denfa bɛɛ ma enquêtew y'a yira ko muso de bɛ kalo 9 kɛ dɔrɔgu b'a tiɲɛ muso ka kalo 9 a bɛ sa bi wa a bɛ sa sini wa a t'a dɔn dɔrɔgu de bɛn'o tiɲɛ donc an ka mara segin kɔ an ka denw mara. Nazaraw b'a fɔ min ma éducation. Éducation, surtout éducation bɛɛ jɛ éducation communautaire. Mɔgɔ bi bi in na ni internet bɔba in na ni diɲɛ wuli ko ninnu na mɔgɔ kelen tɛ se ka den mara dɛ. A to i dɔgɔnin k'a mara, a to i sigiɲɔgɔn k'a mara, a to i ka butiginitigi k'a mara bani. A kalifa la n'a y'a ye a k'a f'i ye. Lala an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ parce que dɔrɔgu filɛ an y'a fɔ yan i bɛ don a la i diya la i tɛ bɔ a la i diya la dɛ pour que i ka bɔ a la fo dɛmɛ de ka don i ma o ye jumɛn ye dɔrɔgu tala n'u donna a la u ni nɛni man kan o de y'a to mɔgɔ caman bɛ ne ɲininka ko a sitan an ma nin faamu dɛ dɔrɔgu tala k'o to yen i b'a to yen kɛ banabaatɔ tɛ yan ni palitɔ b'e kɔrɔ i b'a bugɔ i b'a nɛni yan n'i bɛ fura ɲini ka k'a la ni jabɛtitɔ b'i kɔrɔ i b'a ɲɛɲini ka fura k'a la ni dɔrɔgu bana fana nana a la i b'a ɲɛɲini ka fura de k'a la ni e y'a gɛn a bɛ taa min e min y'a wolo e y'a gɛn jɔnni b'a minɛ n'i y'a bɔ e ka du kɔnɔ a bɛ taa min a bɛ taa dɔrɔgutalaw de fɛ yen o wa dɔrɔgutala ninnu fɛ yen adamadenya b'u fɛ yen kabako don fi sabilila i bɛ taa dɔrɔn u b'a san u b'a d'i ma i b'a min k'i fa tɛ donc o yɔrɔ la n bɛ welewele lase par exemple n y'o de fɔ ni den donna dɔrɔgu la a y'a furakɛ bana de don a bɛ bɔ a la o mais a bɛ gɛlɛya de a bɛ gɛlɛya c'est pour ça que ne b'a fɔ ko ka prévention primaire kɛ prévention primaire ye jumɛn ye fɛɛrɛw ka kɛ a kana se ka don c'est pour ça que a kan ka kɛ fɛn bɛɛ kan hali aw ka téléso in a kan ka jɛmukan dɔ sigi mun bɛ sensibilisation kɛ ka kunnafoni cari parce que caman bɛ don a la dɔnbaliya b'a la k'a don a ka programme kɔnɔ yɛrɛ tubabu b'a fɔ min ma méconnaissance kalo la an bɛ kuma dɔrɔgu kan ekɔliso la école programme bɛ kɛ école la k'a don a la sani ka taa géographie ni histoire ni babɛnba ye cɛbaya don ta dɔrɔgu don o de bɛ k'an tiɲɛ bi o olu su tɛ wuli ka na u ka dusu don an kɔrɔ a ye dɔrɔgu gɛlɛya dɔn k'a dɔn u kana don a la parce que caman bɛ don a la ko n bɛ don a la k'an bɛ puissance sɔrɔ mais n'i ye puissance sɔrɔli kɔfɛ a bɛ kɔlɔlɔ min s'i ma o t'o dɔn c'est ça le problème donc den mana don dɔrɔgu la a ɲini k'a dɔn fɔlɔ kun jumɛn y'a don a la a donna a la ka se degré jumɛn ma par exemple n y'o de fɔ produit toxiques de ni joli toxila ka kɛ yɔrɔ dɔ la i tɛ se ka foyi kɛ tuguni parce que joli yɛrɛ de b'a demander ni manque nana a tigi la n'a m'a sɔrɔ dɔrɔn o de y'a to n'a m'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ kojugu bɛ kɛ donc même par exemple an yɛrɛ ka association kɔnɔ an ye machine dɔ b'an bolo appareil de désintoxication an bɛ a kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka se ka désintoxication kɛ an ka yɔrɔ la mais c'est pas gratuit parce que an yɛrɛ fond t'an bolo an bɛ courant de utiliser mais n'a sɔrɔ a bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la 100 000 ni 50 000 an kɔni b'a kɛ fitinin n'an bɛ se ka mun yɛrɛ kɛ fu an b'o kɛ fu o bɛ dépend. ɲininkali laban y'o ye e ye jɛkulu sigi n'a bɛ fɔ a ma ko association de lutte contre la toxicomanie féminine et juvénile au Mali ni maa min ye nin jɛmukan lajɛ walima k'a lamɛn i ko i bɛ wuli ka se aw ma aw ka bilasiralikan di u ma walima i ye mansin ko min fɔ sisan ka se ka ɲɛnaminimafɛn taba ka dɛmɛ don a ma a ka se ka bɔ ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ tali la aw la sɔrɔ cogo walima aw ka jabala bɛ min ka se k'o ɲɛfɔ an ka baro kuncɛ n'o ye yanni ani ka sigi wɛrɛ cɛ. ok bon n y'o de fɔ n bɛ segin ka na n ka kuma kɔnɔ dɔɔni denmisɛnninw mago bɛ dɛmɛ de la par exemple n'i y'a jateminɛ hali ɲangata wale bɛ da muso minnu kan i b'a ye u kɛ bɛ ka yɔrɔ dɔw dilan sa ko one stop centre ko ka dɛmɛ d'u ma ka furakɛliw k'u la ka hakili bana minnu bɛ hakili bana kɛ psychologue ni psychiatre ko k'olu furakɛ ka u dɛmɛ k'u don baara la n y'o de fɔ o ɲɔgɔnna kan ka kɛ dɔrɔgutalaw fana de dɔrɔgutalaw mago b'o fana la parce que u kɛra banabaatɔ ye hakili bana bɛ yen
wa baara t'u bolo baaraw tiɲɛna ou bien u ma baara sɔrɔ donc ni dɛmɛ bɛɛ kan o ni dɛmɛ ka kan ni dɛmɛ ni ka kan o de y'a to o yɔrɔ la ne b'a fɔ n ko minnu bɛ dɔrɔgu ta n m'a fɔ minnu b'a feere dɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔrɔgu ta a man kan ka ɲangi a man kan ka ɲangi a kan ka dɛmɛ de a ka bɔ a la n y'o de fɔ i bɛ don dɔrɔgu la i jala i tɛ se ka bɔ a la i jala dɛ hali n'i ko k'i bɛ don dɔrɔgu la dɔrɔgutala yɛrɛ de b'a dɔn ne yɛrɛ filɛ nin ye ne lafura sa n sɛgɛnna san n banana n fa banana n ba banana du bɛɛ banana quartier banana jamana banana mais o bɛɛ la a bɛ nin bɛɛ dɔn a bɛ kasi su fɛ ne tɛ nin ta tuguni mais ni dugu jɛra ni mangi nana la a bɛ taa ta parce que a tɛ se fo a ka dɛmɛ o yɔrɔ de la franchement an yɛrɛ ye fɛɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛw sigi psychologue dɔw b'an bolo an bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ ka se ka denmisɛnninw bɔ a la appareil dɔ fana b'an bolo an bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ cogoya min na ka bɔ a la n'u ka se yen donc an b'o baaraw kɛ donc secrétaire bɛ yen a tɔgɔ Mohamed Diallo donc a ka numéro ye e yɛrɛ bɛ se k'a ka numéro fɔ a ka numéro ye i bɛ se k'a fɔ Atofeji Jabala filɛ nin ye Bamako ni maa min bɔra Bamako k'i kunda Kulikoro kan n bɛ se k'a fɔ dugu fɔlɔ min n'i bɛ fɔlɔ la o ye Moribabugu ye Moribabugu lakana bondaso n'a bɛ f'o ma ko commissariat ani o man jan ɲɔgɔn na Atofeji ka siège bɛ yen ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka i disi da ɲɛnaminimafɛn taba walima a tali la an ka jamana kɔnɔna na maa min bɛ secrétariat permanent la yen nɔ ka se ka maaw bisimila walima ka Atofeji yɛrɛ jabala yɔrɔ fɔ maaw ɲɛna o nɛgɛjuru sira an bɛ n'o de fɔ aw ɲɛna sisan walasa a ka se ka o sɛbɛn k'o bila u bolo kɔrɔ nɛgɛjuru sira ye 72 36 54 43 an bɛ segin a kan 72 36 54 43 ka segin a kan todunkan na maaw ka se ka a faamuya o de ye 72 32 36 54 43 an b'a jigiya k'a fɔ wulikajɔ na kɛ denmansaw fɛ minnu denw bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta minnu cɛw b'a ta minnu yɛrɛ ka mɔgɔ b'a ta fɛɛrɛ na boloda u na se ka bɔ ni degun kɔnɔna na cogo min na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka i yɛrɛ fo Asitan Tarawele an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma an ni na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ka bilasiralika kɛ ka weleda kɛ ka ɲɛsin nin gɛlɛyaba in ma n'o ye dɔrɔguw ye ala ka an bɛɛ kisi an ma ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan n'o ye faso jɔ kɛnɛ ye ka ɲini masa ramani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira an na